Wotoro sɔrɔ la. Ka bɔ a la min. N fa le k'a ka wotoro di Tangara ma. E yɛrɛ b'a dɔn Sanata pɛrɛ k'a fɔ o tɛ kɛ. Tangara muso de bɛ fɛrɛ ka sa. N fa le ka wotoro tɛ sɔrɔ. A fɔ ne sigiɲɔgɔnw ma hinɛ ɲɔgɔn na. A bɛ ɲɛ. Kaba kɔrɔ tɛ. Fadenya kisɛ bilen in kɔ mun b'a kɔnɔ. A mana kɛ fadenya min ye. A na ciw da ngɔyɔ ye. Bɛlɛni turu don. Ne ye nin fɔ Tangara ye a mɛnna. Kabini gɛlɛya ma don baaraw ka jiginni ko la, n ka taa n'a ye sanga kɔrɔ. Bina. Cɛ ka ti gɛlɛ muso sɛgɛn bɛ koyi. Fɔ n'Ala farala baaraw kan. Tile joli timinamuso b'a kunna. Ala ta y'a ka nin ye. Nin kɛra maɲumatɔ ko dan ye sa. Jango nin samiya donda in na. N'i y'a mɛn i bɛ taa zanga kɔrɔ sira de bɛ yen. A fɔ kaba kɔrɔ ko bɛɛ na se ka siri a dafɛ duguw la. Bi anw bila jigini sogo kuma na dugu in kɔnɔ. Jɔnni ye sɛgɛ ci ka k'anw na? Anw ye Ala ta. Guna. N bɛ taa n ka mɔniɲɔ fɔlɔ bana kɔrɔ ka na. Dugu ka kɛ. I tɛ se k'i bolo si foyi la a kɔnɔ ko tabarikala. Don kelen da kelen si i tɛ se k'a fɔ a kɔnɔ ko alihamudulilayi. Ko bilen dama dama. Kabako. Buna. Mɛtiri. Denbaya bɛ tɔɔrɔ si. A ka kɛnɛ. Alhamdulillah. Ba. N'i ka fini zanga kɔrɔ dɔgɔjɔ t'i bɔ. I ka pɔnpe sigi na ma. Yɔrɔ jumɛn t'a dɔn. N kun bɛ Ɲɔmibugu kan. Ɲɔmibugu. Fo kubida. Lakɔli ma kalan bi wa. N ta kunba y'o yɛrɛ de. Fiɲɛ ma taa ni lakɔliso tɔliw ye wa. Ka tila k'a kogo fankelen bi. E ma se ka fɛɛrɛ si sɔrɔ o la yan. Kabakɔrɔ. Yan. N ye pin kɛ ka pan kɛ. O yɔrɔ tɛ yen ne ma don yɔrɔ min. E ma taa kumantan fɛ yen ba. Ayi kumantan kɔni tɛ o. N'i ka kunko ta k'o sɛgɛrɛ o bɛ kasi k'i kunbɛn de. Ni Ala ma jan kɛ i bɛ ɲinɛ i ta kun kɔ. Wa ne ma n yɛrɛ sɛgɛn ka se dugutigi fɛ yen. Dugutigi. Mɔgɔ min ko a den tɛ don lakɔli la. Fɛn bɛ se ka fɔ o ye. A fɔ safurula ye. Dugutigi kɔni tɛ o. Mɛtiri. Naamu. Lakɔliso de bɛ fɛrɛ ka bi. Dugutigi ka sira t'a la. Pɔnpɛ filɛ. K'a sɔɔni. K'an b'o fɔ. Sini bɛɛ n bɛ segin. Ayiwa baasi tɛ. Mɛtiri fo n'i bɔra bɔlɔnsɔn t'u fɛ dɛ. Ko ji ka ca fara kɔnɔ sisan. Ni kabakɔrɔ dangalen tɛ fiyewu a bɛ bala ne la. Nin tɛ hɛrɛ ye. Jahanamadenw bɛ ɲini ka fisa ni dugu in sigili ye bi. A mɛmɛ tan dɛ. Nin tɛ ɲuman ye dɛ. Ali sɔgɔma. Kɔri maa bi yan bi. Ali sɔgɔma. Kuma ma tɛ bi yan. Aljuma. Wali ni cɛnin yɛrɛ n'a bɛɛ sɔrɔ dɛ. Aljuma. Aljuma. Bawagi. A tɔgɔ. Ko ɲɛna bɔra. Polisa. Nka ma ja dɛ. Dɔgɔɲɔgɔn ka Ala minɛ ka taa ne minɛ Ɲɔmibugu bɔda la yen. Ka député bila Futo Ɲamibugu ye. I jɔ bani. N sera Binafu député ma k'a ɲɛfɔ a ɲɛna. Député Binafu ka téléphone ci dɔgɔɲɔso la. A n'o kan ka minɛnw segin ma. Fɔ min kɔrɔ ale min ye. Ja cɛ bi sira cɛ ɲɛ. Fa de bɛ dɔgɔɲɔw la. O tuma fanga nana su fɛ de wa? Fanga ma na su fɛ o.
Malboro karatusi muka abiba odema tobi sokono doido ya akara kuna jaya dapaku umoluyi ne yolu doko kala sigarti pako kuno ate ninu gola kana to makali yibola yame sinimbe ibulu din na tega mazanga koro dogola yame adogola kudu jella dévolation clé na kele ya bessa ibi wata mina fe comme nantiga ya anga client mai yame aljuma baranyina mita makasana ko fe ibe soroy secrétaire kanzoni fade be tukanyola fanga mara sufeo koni mare muso do se mansena no lu mambo anchama anga ko intenya sura fo nya tino kama kora muso kunga ko efemi bese ganka yola etige mene ka kuma no do de banchela jiji kora samate moka bawo ke kabineta udo bawage ko bawage munge aka kuma kelemate mongluka nya beme bawage te ka ala ka to ko tseka fo na tata mangalo muno bena tabta sanata ayiti so ala ko so sigi ko ni ba kani tani ngakalo kuma fo bawa ge te jina e wo klote wa bote mo ko kuna fakala ka yala ya antoro way mesono nklo bila ibo ka kala kibita susula banakoro sanata meki ko la shikui lo khalimete sinaka cha cliff lena aka kalo ko ntaka di kulo kona tako lo khalimete jela saw obtanyo shimashim bo yoro dume ko bodi awma commerçante marchante hal homme d'affaires yete abo sana jurmuya ekol karam ko fura dama ya fa tabe enyo shimansi sanga dawo mama we ha annaga ndo te pepe amogo fe ka doka parti la ko nyebe fe matena da ko wa anyo shimashim ko ala sako au sako zonsi ADP tokola ne aljuma menkale men senda a enfer kan nimbe bi femina o obinye ko ni bare wala ka kuma kan jukute akadu e chugo ukakati abuma chuka na ntaka jugunu tay mo bani ko me daro bana Allah akbar amanya min ko akero ye Allah den fana ni mana ha akado wale Allah barkallah ko Tamaro Anche ne ka cɛ kɔni ale y'o ye ale b'a ka magasin dalankolon de to ka taa ten han ama mamele somɔgɔw bɛ di wari baasi tɛ o ye ɲɛmɛmugu t'a dabɔlen wa k'an b'u fo alayi fakele kɔni tangara Bawage Anche amba somɔgɔw bɛ di Tɔrɔsɛ tangara denbaya tɔɔrɔ sala aba somɔgɔw bɛ ka amba ni fankele don awɔ ale ye a bɛ ɲɛmɛmugu sira in kan Bawage a bɛ kalo 2 bɔ bi fankele ma sigi koyi a n'a kɔrɔkɛ daba u ka diɲɛ ko mankan ye a ma da fɔlɔ koyi o ko bɛ sen na hali bi bi de ka jugu awa a ma fɛn fɔ ne ye n'a tun y'a ɲɛfɔ ne ye t'a sɔrɔ a ko banna a mɛnna pewu ayi ni dɔwɛrɛ kɔni tɛ u ka nakɔ ko in wɔ ɲankuma tun b'ale sɔrɔ a tigiya la ayi Bawage i m'a ye e sigilen bɛ ko min ɲɛnabɔ i ka magasin da la yan a ka ca dɛ u t'i dɔn de walahi u t'i dɔn n'u b'i dɔn Bawage u tɛ foyi fɔ maa ye tangara naamu
ne ko nyina dɔ tɛ nin sini ne t'i muso ka tile 7 saraka bɔ yen wa awɔ sini do de awa ne ko nyina dɔ filɛ dɛ kow ka ca o ba wage mɔgɔ tɛ jigi mɔgɔ la kow ka ca nin minɛ ba wage wala mun na nin minɛ dɛ wa kelen bɛɛ wa ko fɛ i ka denmisɛnw bila ka na ɲɔ a sangilo bɔra kelen ta a barika ala k'an to ɲɔgɔn ye ba wage n t'i sara sɔrɔ ko ye ala k'an to ɲɔgɔn ye cɛw Tara nam hakɛ to dɛ fɛn dɔw bɛ ŋunu na dugu in kɔnɔ da fila in na n t'a dɔn sa n'i b'a kalama wa i ko mun fɛn tan de muso i bɔra kalama ka bala ne la yan fana ma kɛ kaba kɔrɔ muso sen dɔn to min filɛ nin ye ayi o tɛ tɛmɛsiyɛn ɲuman ye dɛ ba wage o tɛ tɛmɛsiyɛn ɲuman ye koyi ko sa walahi o tɛ tɛmɛsiyɛn dɔ wɛrɛ taama wuli ka jɔ kɔ dɛ ayi e k'a ko to ten an bɛna fɛɛrɛ de tigɛ musow kama fɛɛrɛ hakɛ to u ko bunaw ka sanata o yayiri muso in de y'a ko bɛɛ ju ye n'i ma sira muso surun ɲɛ tangara i ma sira ko ɲɛ ayi ba wage nin banna ka ban o ne bɛ ɲinakili dɔn ka ban wa o faamuna jɔn min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ba wage ne bɛ layidu ta i ye ne tangara dɔgɔkun in bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ musow ka tɔ n b'a ci bɔgɔ n b'a ci bɔgɔ ayi o to tɛ hali musow sɔgɔsɔgɔ kan n t'a fɛ k'a mɛn kulo la tun kuma tɛ k'u nɛn don politiki ko kuma la walahi cɛ o cɛ ni k'i bɛ siga de don bina fo ka députéya la ayi muso kɔni tɛ o aw kun ka dɔgɔ a ko la muso ye mun kɛ tugun burankɛ mɔmuso député tɛ fila ye yan kelen pewu bina fo ka député aw kulo tana n'aw ɲɛ tana aw b'o ye wa aw b'a mɛn a député tile san tɛ tile min siran maa ka foyi t'o bɔ a ja kan n ka ɲɔ suma kun ka taa burankɛ i ɲɛ tɛ ɲɔ min na o bɛ suma i kun cogo di n ɲɛ bɔsɔlen ɲɔ la a da ye nin n'i ɲɛ busolen bɛ ɲɔ la n'a ta kɛ i ɲɛ kɔni busolen b'a la f'a sɔrɔ ko janɛmɛden bilalew a fɔ muso tafetigi olu de se k'an bɔ an ja kan Bawage i ti wuli u taatɔ filɛ ni alijuma ye nin o ye ne wuli kun bɔ wa ka taa ni u da ni alijuma ye min ko a ye mun de kɛ ko furakisɛnin yera a bolo ne ka mun de si bɛ dɔrɔn k'i kisɛ ko kuma la ne ka mun de b'o la e tɔgɔ de b'u da la ye binɔ tɛ so n'i bɛ se wuli ka taa waliden bɔ bolo la dɛ a ma kɛ ɲɛna wa n t'a kalama ne bɛɛ kalama ne kɔni bɛɛ kalama bɛɛ min na dugu in kɔnɔ bɛɛ b'i kalama nka ne ti muso dɔ jala wɛrɛ sirila ye denba jala kɔ muso kunna jala min sirilen filɛ kun na nin ye o ka girin ma o y'i kɔyɔkɔyɔ de o y'i sɔn pɛrɛn de i y'a mɛn wa n bari n tɛ dɔ f'i ye politiki ni muso tɛ fila ye a jala foni n'i m'a foni i malo b'a la a fɔra ɲɛna o a fɔra ɲɛna n y'a mɛn fɛnɛ k'i sigilen don ka makɔnɔ aw bɛɛ l'école maîtrise ani PPA matɔ bɛɛ n b'aw kɔ fo su i PPA o i ADP mun ye si o ne ka sira tɛ nin si la ne ko an musow ka lafiya an tɛ ne fɔra musow ka lafiya ne o tɛ lafiya ɲini ko yɛrɛ de b'aw kɔnɔ mun o tɛ lafiya ɲini mun yɛrɛ b'an kɔnɔ yɛrɛ ta dusu yɛrɛ bɔ nɔgɔla dusu dɔ kɛ yɛrɛ ye dusu o de b'an kɔnɔ ne tɛ fɛn wɛrɛ t'an o dusu kɛlɛ o de bɛ ADP b'aw kɔnɔ t'i bɔ ne da la ka senkɔrɔjugu kɛlɛ k'u tereke Sanata naamu e bien de awɔ a bɛ komi ne y'i nimɔgɔkɛ ye gendarmew bolo bɛ ka taa n'a ye dɛ i kana nin fɔ n ɲɛna kin bɛɛ bɔra nin y'a ko bɛɛ bannen ye sa Bawage Angale somɔgɔw bɛ di jara an ba a nin ko nin tɛ se ka kɛ gansan koyi i b'a sɔrɔ kamalen in kɛlen bɛ ka kojuguba de kɛ kɛ n'u bɛ na min a bɛ komi u kun bɛ commandant ka yɔrɔ kan dɛ commandant ka yɔrɔ awɔ Fangele n ka magasaga kɔlɔsi n bɛna sisan ne ma fosi de faamu dugu in na sisan kabako Fangele Bawage dun bunɔ a taatɔ bɛ filɛ nin ye sisan hali a yɔrɔ ma janya a ko ne ka
Buno nyama I muso senata o fana bɔra yan sisan Fangele n dɔgɔkɛ Alduma n b'a dɔn a cɔrɔntɔ tɛ Bawage fɛ ko drago ko affaire Bawage sen b'o fana na wa Bawage sen tɛ mun na dugu in kɔnɔ sa nin ye kabako dan ye musow ka kuma mana wuli politiki ko kuma mana fɔ Bawage sen bɛ nin bɛɛ la I m'a dɔn nin ye kabako ye a tɛ fɔ ne kɔ yan bi dɛ a bɛ n'an sɔrɔ yan a fɔ ne de y'o f'i ye I m'a ye dɛ Buno dugu nin dajuru bɛ Bawage bolo koyi a bɛ dugu in dajuru bila nin sen fɛ walahi bilahi ni Alduma sera dugaɲɛw bolo Bawage t'a fila ni cɛ tigɛ sabali dɛ Bawage man ɲi dɛ Fangele maître ni ce somɔgɔw bɛ maître alhamdulillah maa min ma bɔ ka na sigilen da don drago ko affaire la ko drago ko yɛrɛ de wa n dɔgɔkɛ Alduma jaa Alduma bɛ nin dɔgɔjɔ bamali fɛn fɛn na Bawage de b'a bila nin baara jugu in bɛɛ la ani musow ta ka jugu bi koyi Kɔniba ni Kɔniba bɛnna sisan foyi ma to Kɔniba ye kasi kɔ i m'a ye Bawage y'i ban cɔ ka malo feere a ma o tɛ bɛn Bawage ni ɲangili ka kan Kɔniba ka kan ni min ye n'o ye ɲɔ feereli a ma Bawage y'a jɛ o la Bawage ye sariya sɔsɔ ne ko a Bawage yɛrɛ taara min a tɛna kɛ ko a taara kuma bɔ min da ka d'a la o y'o ye dɛ wallahi billahi ni ne ni Bawage ma kaba kɔrɔ tila fila ye n ku ka bɔ n fadenw bɛ k'a sama Buno sabali koyi k'i bolo da I dusu la sabali namu i bɔ yɔrɔ mɔgɔw bɛ tɔɔrɔ si t'o la Ɲɔmibugukaw tɔɔrɔ si tɛ yen i ta kun ɲɛnabɔra Ɲɔmibugu commerçant do ko k'a bɛ se ka tɔli juru don na nka fo ni l'école somɔgɔw ka bɛn a sarali ko kan fɔlɔ o ti ko gɛlɛn ye o ni bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni bɔ la ko bɛ ɲɛ n dalen b'a la o lakile dɔn somɔgɔ bɛ min kabini kɔrɔlen kabini lawale tubabu tile mun ye lakɔliko ye Fangele a fɔ jamana de man k'i ɲɛsin o ko ma tiɲɛ don fɛn caman wajibiyalen bɛ jamana kan nka o bɛɛ se t'a ye n'anw jamanadenw sera k'o faamu ka fara ɲɔgɔn kan ka wale dɔw boloda jamana yɛrɛ tɛ se ka min kɛ jamanadenw ye o bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ fɛn caman wajibiyalen bɛ jamana kan fɛn caman jumɛn ye dɛ maître i ka o kuma ye ne ma sɔn a ma misali ta an ka dugu kɔnɔ yan kabakɔrɔ yan e bɛ se k'i bolo ɲɛsin fɛn kelen jumɛn na k'o ye jamana kunkɔrɔta ko ye ayi o fɛn kɔni tɛ yen o Fangele Buno a ye n faamu ne ko n ko baara dɔ diyagoyalen bɛ jamana fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ka hadamadenya sabatili ma nin y'a san 13 ye sariyaba dɔw labɛnna farafinna seleke 4 ka jɛkulu dɔ fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko charte africaine des droits de l'homme et des peuples hadamadenya danbe bɛ se ka walawala cogo min bonya ni karama kɔnɔ hadamaden yɛrɛbakun ka ɲɛnamaya tɛ taa fɛn minnu kɔ olu lakanali sariyaba in bɛ boli o siratigɛw de kɔnɔ kɛnɛya b'o la kalan ka bɛɛ yiriwali b'o la jamana kan k'i wasa don nin bɛɛ la o Fangele ko kuma jɔlen tɛ nin ye i y'a fɔ dɔgɔtɔrɔso bɛ min kabakɔrɔ yan kuma tɛ jiginniso ma o tɛ mun ye kalanko ye maa si t'o ɲɛ dɔn ka tɛmɛ e yɛrɛ kan maître u y'a bila Aljuma bilara maître Buno a kɛra dugawu minɛ sisan kɔni a b'u ni ne yɛrɛ de cɛ u ta sere bɛ ne de ma an fɛrɛ économique mɔgɔw u bɛ ne de nɔfɛ sisan nka an bɛ ɲɔgɔn na ne Wage tile kelen ma deli ka labɔ sira a ma kɛ bada lamposarabaliya tɛ cɛya ye mɔgɔ bɛ se ka waso ni fɛn kelen min ye o ye lamposara de wa ne tɛ n t'a sara dɔ kana maga n ka magasin na n k'a lajɛ ni ma fa tigɛ ka bɔ n ɲɛna a bɛ sɔn koyi ba Wage tɛ siran fosi ɲɛ siranko tɛ o maître fanga ka kan ka bonya de a ye minnu bila ka baara la a man kan ka kuncɛbaya k'olu la n'olu ka baara nɔgɔyar'u bolo
jamana ka kunkorota b'o de la dugwanyew ka baara bɛ nafa min na don jamana kun n'o kumaniyara jamana ma fɛn bɛ dilan wa a ka gɛlɛn ne dɛsɛlen tɛ nin ye tɔliden damadɔ la k'a sababu kɛ wari ntanya ye wa nin dun ye ba wage talen ye ɲɔmibugu koyi nin bɛɛ bɛ sariyaba in kɔnɔ jamana bɛ caman kɛ nka jamanadenw fana k'a lajɛ ka dɔɔnin kɛ ni taxiw ni lampow ma sara foyi tɛ dilan siraw tɛ dilan a filɛ zanga kɔrɔ ni yan cɛ kilo 3 sira bɛ min sira ko kɔni tɛ ayiwa jamana bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ n'a daji ye wa ayi ni lampow ma sara baarakɛlaw bɛ sara cogo di a kuma t'a la sariyaba in dun y'a jira k'a fɔ ko jamana kan ka baara di jamana den bɛɛ ma ayi ma ye dɛ mɛtiri ne b'a lajɛ ka boli ka taa n sen jɔ so n m'a dɔn fɛn fɛn bɛ ɲɛ yen o bɛ kɛ i ka pɔnpɛ filɛ mɛtiri i kana fosi fɔ anw ye yan politiki kɛlɛ kɔ buno kelen kelen min talen filɛ nin ye a muso sanata ani ba wage bɔra dala wɔyɔ la yan sisan ale musow ka tɔnsigi min filɛ o ye mɔgɔ tɛ se k'u bala la o awa e mɔgɔ o mɔgɔ n'a diyar'i ye i bɛ se ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan k'i hamina jɛkulu walima tɔn dilan a kɛra politiki tɔn ye o a kɛra diinɛ sira ye o a kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ tɔn ye o ni tɔn in kɔni ma jamana sariyaw sɔsɔ ka ban jamana tɛ se k'a bali foyi la a fɔ ADP tɔnsigi bɔlen kɔ a la ba wage ɲɛ tana ye tɔnsigi wɛrɛ ye koyi ne ko n'i ye muso bɔ du kɔnɔ du bɛ min n'i y'a mɛn den n'i y'a mɛn denbaya ladamuli muso tɛ wa mɛtiri ayi muso kɔni jɔyɔrɔ ti fɔ ka ban du kɔnɔ ayiwa u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ o cogoya kelen de la fo musow de jɔyɔrɔ ka dɔn u ka kan ni min ye n'o ye du bɔ nɔgɔ la ni jamana taaɲɛ ye o ka d'u ma sariyaba in y'o de gɛlɛya politiki tɔn y'u diya o ɲɔgɔn dɛmɛ tɔn y'u diya o muso bɛ se ka don tɔn bɛɛ la awa u ka nafa bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ foyi man kan k'o sɔrɔ sira giri du bɛ se ka bɔ o nu ma dugu dɛmɛli jamana wɛrɛ fɛ sababu bɛ se ka bɔ o la i m'a ye fankelen sariyaba in a dilanna an yɛrɛw de kama a dilanna an ka kɛnɛya de kama a dilanna an ka jɛya de kama an kana to cogo si la sariyaba in ka yɛlɛma ka k'an tiɲɛ fɛn ye mɛtiri i ka kuma ni tiɲɛni na a taara ne dimi sira fɛ ni nin bɛɛ bɛ sariyaba nin kɔnɔ nin ye kosɛbɛ ye nka maa bɛ se k'i faso dilan k'a sɔrɔ i tɛ ɲɛmaa ye k'a sɔrɔ i tɛ politiki la hali kalanko min filɛ nin ye kɛ denmisɛnninw bɛ k'an ka kalan o baliku kalan n'o kɛra ɲɛtaa ye o bɛ fisaya dɛ f'an ka dɔ k'an yɛrɛ ye de jamana nin ka bɔ nɔ la mɛtiri Bono hɛrɛ sira hɛrɛ dɔrɔn denbaya bɛ di yɔrɔ si tɛ aba somɔgɔw ka kɛnɛ hɛrɛ dɔrɔn baasi tɛ alhamdulilayi mɛtiri e solila malosan kɔfɛ bi dɛ ba ka kɛ dun i ma bila k'a kɔnɔ o ma ye ɲɛ la ka nin député sigi ko in to sen na e ko ba ka kɛ na fɛn caman ma sɔrɔ sisan hali bitigi a ka magasin mun filɛ nin ye a bɛ ɲini ka dɛsɛ o feereli la magasin dun dayɛlɛ kun k'a bila ni mɔgɔ t'a kunna maa ɲɔgɔn ye tiɲɛ ye politigi ye nka n tɛ hali n ka baara ma sɔrɔ o ma fɔ dɛ ne ma ɲɔgɔn ye mɛtiri politigi y'a damana baara de jɔn bawa ka jɔnya ta ɲɛ walasi aw bɛ kɔlɔkɔlɔfɛn de sɔrɔ nin politigi ko in na Bono a ma dabɔ o kama dɛ mɛtiri nin tɛ se ka kɛ gansan ye kabini PSP tile kabini RDA waati kabini anw ka dɔgɔ bawa bɛ politigi la bi maa bila ta in na koyi a sera lafiya ye jango e maa min yɛrɛ i sen kelen kari la ale ko kelen na a bi kɛ di u m'a faamu de o politiki kɛlɛ ye hakili kɛlɛ de politiki ma se kɛlɛ la o t'an kunfinw ko ye dɛ n'an ma muru ni bɛsɛ ta ɲɔgɔn kama i m'a ye f'o de ka dabila fo politiki de ka faamu a ɲɛ ɲuman ka Bono ayiwa mɛtiri baasi tɛ nin n'an ta bɛ na kiɲana yan nin tɛ député sigi dabɔla ye wa kosɛbɛ cɛw i bɛ fili dugu in ma
kaba kɔrɔ bɛ minɛ ka bilen ŋama a fana de y'o f'i ye anw ta ɲa ka jugu koyi datigɛ na la